Kunnafoni TV kanubagaw, cɛ ni muso, denmisɛnnin, makɔrɔba, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo date foli min na, k'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɛna ko nin ye aw ka musoya jamukan sigitɔ ye, musoya min bɛ sigi aw ye aw ka teleso mandi kan, ni o de ye Mali Kunnafoni So ye. Dɔgɔkun o dɔgɔkun, an bɛ thème kura ta ka di aw ma k'aw ladɔnniya musoya kow kɔnɔ. Donc o hukumu kɔnɔna la sa, bi an ye thème min ta pour que aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la, o thème de ye suma duman ye. Yɔrɔ n'i ko suma duman, ale bɛ musoya kɔnɔ kosɛbɛ yɛrɛ de, wa ale jɔyɔrɔ bɛ musoya la. O la sa, an wulila k'an senna taama ka se mɔgɔ ma, seko ni dɔnko tigila mɔgɔba dɔ don. Ni ne ko ko asalaamaaleykum TikTok, o b'aw hakili jigin jɔn na? Ɲa, an ka ɲa belebele, mɔgɔ min bɛ don o don a bɛ ka fɛn kura de labɔ musoya secret kɔnɔna la. Don o don ale bɛ ka fɛn kura de labɔ suma duman kɔnɔna la k'a di aw muso ma fufalaki pour que an ka se ka ko dumanw kɛ n'o ye. A vraiment, ale ye mɔgɔ min a kan ka fo kosɛbɛ dɛ. O la sa, ko mɔgɔ ka ɲi i yɛrɛ de da kɔnɔ. N bɛ kuma di a yɛrɛ ma, a bɛna dɔ fɔ an ye. Ɲa yɛrɛ ye jɔn ye? Ma chérie, ça va? Ça va, alhamdulillah. K'o ka ɲi? Oui, ça va. D'accord, bi an wulila ka s'i fɛ yen nɔ pour que i bɛ se ka caman fɔ an ye wusulan kan. Mais sani an ka don thème kɔnɔ, an b'a ɲini fɛ, ɲa yɛrɛ ye jɔn ye? A k'a yɛrɛ expliquer an lajɛbagaw ɲɛna. D'accord. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. N bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen ye. Ne de tɔgɔ ye Madame Maïga Jahara Ditinya Maïga, la promotrice de la boutique Jahara's Shop, la détentrice de la marque Baïnya. Awɔ, o de ye ne ye. D'accord, a y'a faamu, o ɲɛ bɛ sɔgɔbi ni fɛnw na, kow bɛ yen bi dɛ. D'accord, ɲa, ne bɛ taa ni ɲa ye ou bien Madame Maïga Jara Maïga dite Ɲa. D'accord, Ɲa, sisan nɔ, sani an ka don thème yɛrɛ kɔnɔ, est ce que i bɛ se ka fɔ an ɲɛna musoya yɛrɛ ye jumɛn ye i ka hakilina la quoi, en quelques mots, hali n'i m'a don a profondeur kɔnɔ? E yɛrɛ fɛ, musoya yɛrɛ ye jumɛn? Parce que don o don de tulo bɛ taa kalanso pour que ne ni n balimamuso bɛ se ka dɔ faamu a la, mun de ye musoya ye? D'accord, o diyara n ye kosɛbɛ. Ayiwa, i nana ni thème belebeleba de ye tantɔ dɛ. Thème musoya, ne ko k'an ka expliquer, a ka dun kojugu. Mais ne ka hakilina na, ne ko ko musoya, i ye fɛnba de fɔ, parce que musoya ye fɛnba ye. Musoya, ça veut dire la complémentarité, ka na dafali kɛ, o de ye musoya ye. Parce que an filɛ nin ye, an ni cɛw, on est complémentaire dans la vie. Cɛ tɛ taa ni muso tɛ, muso fana tɛ se ka taa ni cɛ tɛ. Le thème musoya, c'est très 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 profond. N bɛ se k'a fɔ n ko kunu musoya ani bi musoya tɛ kelen. Sisan sisan musoya ani sini musoya, o tɛ kelen. Donc c'est un mot très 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 profond, mais ne kɔni b'a dɔn n ko fɛnba de don, voilà. Ok, o faamuna kosɛbɛ. A ye min fɔ, vraiment, a tɛ tɛmɛ o kan. Musoya ye fɛn min ye, muso, Ala ye muso da dafali de kɛ. An ni cɛw, an bɛ ɲɔgɔn dafa de, an si tɛ taa ka si to. D'accord, ɲa, o faamuna. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, sisan nɔ, an bɛna thème yɛrɛ kɔnɔ, suma duman. I ka baara ye wusulan dilan don o don, i bɛ ka denyɛrɛnin kura da bamuna na. Donc ɲa k'a da don wusulan na bi, ka wusulan expliquer an ye. Wusulan ye fɛn jumɛn ye d'abord? Fɛn min don, a question bɛ tugu tugu ɲɔgɔn kɔ, mais an b'a n bɛ fɛ i k'a daminɛ min na, o y'a source ye. Wusulan source yɛrɛ bɔra? D'accord, n'i ko ko n ka kuma wusulan kan bi, i nana ni kuma ye. N b'a fɔ f'a tɛ ban, fo ni yɛrɛ ko ko n k'a ka ɲi ten, parce que i nana ni kuma ye n yɛrɛ ka domaine kɔnɔna na. Wusulan filɛ nin ye, wusulan ye fɛn mun ye, an yɛrɛ ka yiriw de don. Aw b'a dɔn, par exemple, ne bɛ baara kɛ ni fɛn mun ye: jekalani hɔrɔn ani maɲɔkisɛ hɔrɔn ninnu ani geni ninnu ani bɛnɛfunti ninnu. Ale ni geni fana qualité ka ca, geni misɛnmanin ni geni kunbaba ninnu. A b'a dɔn yiriden min de don, u bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ, i n'a fɔ Kayi geni bɛ yen nɔ, Segu geni bɛ yen nɔ, Ɲɔnɔ geni bɛ yen nɔ. Mais ne kɔni bɛ baara kɛ ni Kayi geni ye, parce que nin yɔrɔ la, n bɛ n ka Kayi clientes bɛɛ fo. Kayikaw, u talen don kosɛbɛ wusulanko la, et puis wusulan base bɛ bɔ u yɛrɛ fɛ yen nɔ. Voilà, donc wusulan source, ne b'a fɔ n k'a camanba bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ, farafinna. D'accord, o faamuna. J'espère que aw filɛ nin, a filɛ nin ka min fɔ, aw ye caman ta o la, a y'a faamu. Wusulan source, suyala ko tɛ, a bɛ bɔ an yɛrɛ de fɛ yan farafinna, donc a ka kan an yɛrɛ de k'a pratiquer. D'accord, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, maintenant sisan, wusulan importance. Parce que caman kɔnɔ ko n'i ko wusulan dɔrɔn, tiɲɛ don, muso ta don, mais n b'a to ɲa yɛrɛ ma a importance fɔ an ɲɛna. Wusulan kɔni, importance ba de b'a la, parce que i b'a dɔn, an ka maakɔrɔw, u tɛ fosi kɛ gansan. Donc n'i y'a ye an ka maakɔrɔw sera fo n'u ye den musoman kɔɲɔ bɔ, u bɛ minɛn mun kɛ den musoman kun ka taga a cɛla la, wusulan jɔda belebele de b'a la. C'est que kulonkɛfɛn tɛ, parce que n'an baw y'an kɔɲɔ bɔ, u bɛ wusulan k'an kunna ka taga. A kɔrɔ ye mun ye? I ka to ka suma duman kɛ so kɔnɔ kuma bɛɛ, pour que amour yɛrɛ ka sinsin, pour que nisɔndiya ka bange yɔrɔ la, f'a k'a sɔrɔ yɔrɔ suma ka di kuma bɛɛ. Ni yɔrɔ nɔgɔlen don, bien ni yɔrɔ suma man di dɔrɔn, i bɛ taga sɔrɔ nisɔndiya t'o yɔrɔ la. Yɔrɔ yɔrɔ n'a suma ka di, a yɔrɔ jɛlen don, i bɛ taa sɔrɔ o yɔrɔ, nisɔndiya dɔrɔn de b'o yɔrɔ la kuma bɛɛ. Donc wusulan a importance tɛ se ka fɔ ka ban, a importance tɛ se ka fɔ ka ban musoya fan fɛ, surtout sisan cɛlakaw, suma duman ka d'u ye cogoya min na, kabako de don. O faamuna. Aw ɲɛ tɛ ɲa ka finesse ninnu na. Ala ko bɛ, d'accord, o faamuna. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an ɲɛ b'a la, entreprise kɛlen don fɛn min ye bi, vraiment ça évolue. Halisa an bɛ dugawu de kɛ, Ala ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. N y'a ye nin daminɛ cogo di? Comment est-ce que ça a commencé? Aa, i nana ni kuma ye dɛ. Nin daminɛna cogoya min na, bi la ko tɛ, a daminɛna a mɛnna, parce que depuis ne ka mariage kɛra fin 2013, ne tun bɛ fɛ ka n bolo yɛlɛma. N sera n ka musokɔrɔba de ma, n y'a ɲɛfɔ a ɲɛna. Donc ne ba mun ye n ka kɔɲɔ wusulan dilan, tantie Gogo, Gogo Fili Jalo, a bɛ balolen, n b'a fo nin yɔrɔ la. Ne ka kɔɲɔ wusulan de jara kojugu, o de ye wusulan dilan kanu don ne ɲa yɛrɛ dusukun na. Donc musokɔrɔba min ye n ka kɔɲɔ wusulan dilan fana, n ba terimuso de don. Don min na n y'a décider ka don wusulan dilan na, n sera ale de bara. A ko ne ma ko problème fosi t'a la, den musoman ka di ale ye tentɔ de. Den musoman, n'i tɛmɛna mɔgɔ la, f'a k'a dɔn k'a fɔ ko muso de tɛmɛna. Ni cɛ fana tɛmɛna, a ka dɔn k'a fɔ ko cɛ de tɛmɛna. Ni muso furulen tɛmɛna, i k'a dɔn k'a fɔ muso furulen tɛmɛna. Ni npogotiginin fana tɛmɛna, i k'a dɔn k'a fɔ ko npogotiginin tɛmɛna. Mun na? Parce que wusulan ni wusulanji ninnu ani crème ninnu ani gongonmugu ninnu, olu bɛɛ ye muso furulenw de ta ye. An fɛ yan nɔ farafinna, musokɔrɔbaw b'a fɔ yɛrɛ ko npogotiginin minnu ma furu, u kana wusulan ninnu utiliser, parce que fɔlɔ bɛɛ bɛ caractériser n'o de ye. Il suffit que i ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔba dɔ la dɔrɔn, n'a ye wusulan suma mɛn i fɛ, a b'a dɔn k'a fɔ a nin ye muso furulen. Ni npogotiginin fana tɛmɛna, n'u y'a ka parfum kasa ta, u b'a dɔn k'a fɔ nin ye npogotiginin ye, k'a sɔrɔ a m'a fɔ yɛrɛ ko a furulen tɛ. Seulement à travers l'odeur, mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ musow bɔ ɲɔgɔn na. O de la mɔgɔkɔrɔba caman b'a fɔ denmisɛnninw k'u kana wusulan kɛ, parce que n'i ye wusulan k'i la, n'i tɛmɛna, mɔgɔ minnu ka calcul ye nin ye, n'u ye wusulan suma mɛn i fɛ ka ban, hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ fɛ k'i ɲini u den ye, ou bien ŋaniya dɔ b'u yɛrɛ kɔnɔ ka ɲɛsin i ma, u b'a fɔ non, nin furulen de don ka ban. C'est pour que i yɛrɛ kana gala. O de la u b'a fɔ npogotigininw ma u kana wusulan utiliser k'a sɔrɔ u ma taga u cɛla la. Donc an ka wusulan ko, a kuma tɛ se ka fɔ ka ban, mais ne kɔni ye wusulan dilan daminɛ tantɔ de depuis 2014. Musokɔrɔba min don, n yɛrɛ ba don, a ye n dege wusulan dilan na ni kɔnɔna jɛlenya ye. Et puis elle est très propre et très classe. Ne yɛrɛ ni sisan tɛ, mun na wusulan ko gɛlɛyara, elle me dit même que ne kana wusulan kari-karilen san, ne yɛrɛ de ka n ka wusulan kala san, n k'a kari-kari kolon ni kolonkala na. Don min na ne bɛ s'a fɛ yen nɔ Torokɔrɔbugu, a ye ne ɲininka de fɔlɔ: mɔgɔ b'i bolo mun b'i dɛmɛ wa? Ne k'a ma n ko awɔ, tantie Gogo. Ko kolon ni kolonkalan b'i ka so wa? N k'a ma n ko awɔ, tantie Gogo. A ko ko mais a ma se i ka kolon ni kolonkalan ta ka na, kolon ni kolonkalan bɛ ne yɛrɛ ka so, mɔgɔ min b'i dɛmɛ, i b'o ta ka da i kan, i bɛ na n sɔrɔ so. An taara musokɔrɔba fɛ yen, an ye wusulan fiyɛ k'a ɲamaɲama bɛɛ bɔ a la, k'a kɛ kolon kɔnɔ. A yɛlɛ jɔlen bɛ ne kunna k'a susu. I kan k'a tɛntɛn ni tɛmɛ ye cogoya min na, k'a kɛ différent ta ye, i n'a fɔ ne yɛrɛ ka wusulanw bɛ cogoya min na. I b'a dɔn, wusulan kuran bɔra sa, ale ye kisɛ mugumugunin ye, irrésistible fana ye mugumugunin ye, mais spécial ni passion ninnu, olu kisɛ ye moyenniw ye, ainsi de suite. Donc n'i yɛrɛ y'a a base ta k'a susu k'a tɛntɛn, i bɛ fɛ a ka kɛ cogoya min na, i yɛrɛ b'a bɛɛ kɛ ten tɔ. Donc ale ye ne dege wusulan dilan na ni o cogoya de n'u ka fɔlɔfɔlɔ laadaw ye, voilà. Ok, d'accord, o faamuna. Nin yɔrɔ la, an bɛ profiter, an b'an ka musokɔrɔba ɲuman fo kosɛbɛ. Halisa Ala k'a ɲɛ mɛn a la. Nin diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ de. Ka segin kɔfɛ dɔɔni, n y'a ye ladilikan kunkurun di, j'espère qu'a y'a faamu. Npogotiginin kana wusulan kɛ, kɔrɔ jugu wɛrɛ foyi t'a la, mais a dabɔkun ye aw yɛrɛ de ko ye, voilà. Donc min ye min ta ye, o ka t'o bolo, ou bien? D'accord, voilà. Produit dɔw b'an bolo kɔrɔ yan nɔ, n y'a bɛ n'u expliquer an ɲɛna, fɛn minnu ni fɛn minnu don, a n'u nafa. An b'a daminɛ jumɛn la? D'accord, o diyara n ye kosɛbɛ. Donc produit Bayiɲaw, n y'a yɛrɛ yɛrɛ bolo bɛ produit minnu dilan, o kɛra 12 ye sisan. Sensationnel Bayiɲa, exposition in yɛrɛ girinna mun kama, o ye Bayiɲaw dafa produit 12 la. U produit 12 bɛɛ bɛ yan nɔ. Donc sensationnel in, ale filɛ nin, ale dilannen don ni wusulan mugumugunin ye, kuma kisɛ hɔrɔn de don. A bɛ Jara Shop la yan nɔ, a tɔgɔ ye Sensationnel Bayiɲa. Donc ale kɔfɛ, Irrésistible Bayiɲa fana bɛ yen nɔ. Irrésistible Bayiɲa fana ye mugumugunin ye, mais ani sensationnel odeur tɛ kelen. Olu kɔfɛ, spécial Bayiɲa de bɛ yen nɔ. Spécial Bayiɲa, comparativement à sensationnel et irrésistible, ale kisɛ ka kunba dɔɔni ka tɛmɛ tɔ ninnu kan, mais u bɛɛ suma ka di, wa a bɛɛ ye ɲa yɛrɛ bolonɔ ye. Donc sensationnel kɔfɛ, Passion Bayiɲa bɛ yen nɔ. Passion Bayiɲa fana filɛ nin ye. Pour que bɛɛ k'a bɛrɛmata sɔrɔ a la, bouteille belebelebaw b'a la, prix fana bɛ différencier en fonction des odeurs. Passion Bayiɲa. Après Passion Bayiɲa, il y a Attirance Bayiɲa. Attirance, ça c'est valable pour les guenilles. I ɲɛ b'a la cogoya min na, guenille kunbaba bɛ yan nɔ, guenille kunbaba bɛ yen nɔ, guenille misɛnmanin bɛ yen nɔ, guenille salati fana bɛ yen nɔ, en même temps guenille yirannen bɛ yen nɔ. Donc gongomugu Bayiɲa fana bɛ yen nɔ. Gongomugu, o base ye guenille ale ni bɛnɛfunti ye. A ka di mɔgɔkɔrɔbaw ye kosɛbɛ, mais sisan an bɛ ka astuce di ne ɲɔgɔn musomisɛnninw fana ma, u ka se k'a utiliser. Donc nin ye crème ye. Mɔgɔw bɛ Dubaï crème de dɔn kosɛbɛ, mais ɲa yɛrɛ kɛlen don k'a yɛrɛ ka propre crème dilan mun n'i y'a mun i la sufɛ k'i da, i bɛ suma duman dɔrɔn de dégager. Donc Ne ka caméraman yɛrɛ ɲɛ. O kɔfɛ, parfum jiw bɛ ɲa bolo. Parfum ji modèle caman caman de don, mais parfum ji fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ fiyɛ fari de la ou bien fini de la, olu ye les parfums floraux Bayiɲa, olu ye gamme kelen. Donc parfum ji wɛrɛw fana bɛ yen nɔ minnu bɛ fiyɛ so kɔnɔ, so kɔnɔna na. N'i ye invité surprise sɔrɔ, n'i ma tasuma sɔrɔ yɔrɔnin kelen k'a don, i b'o fiyɛ fiyɛ so kɔnɔ dɔrɔn, a bɛ kɛ comme si i ye wusulan don. Ale fana ye marque kelen wɛrɛ ye à part. Donc o b'a kɛ marque 12 ye. Nin bɛɛ ye ɲa yɛrɛ bolonɔ ye, mɔgɔ wɛrɛ t'a dilan, n yɛrɛ de b'a bɛɛ dilan, produit 12, awɔ. Ok, yɔrɔ aw y'a ye, 12 produits, a yɛrɛ de b'a bɛɛ production kɛ, a yɛrɛ bolo de b'a bɛɛ dilan. A ɲɔgɔnna man ca koyi. Nka nin fɛn ninnu ye jumɛn? Nin kunkolonin bɛ togoya min na kɛ, o ɲɛfɔ ne ni ɲɔgɔnnaw ɲɛna. Ni ye attiré kɛ, ninnu ye wusulan bɛlɛ de ye. I b'a dɔn, an kɔni an b'a essayer ka kun an ka mɔgɔkɔrɔbaw la, mais comme le monde évolue la, an bɛ modernisation sira kan, an fana bɛ an ka touche don a la mun b'an ni musokɔrɔbaw bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni, i m'a ye. Donc nin ye encensoir électrique de ye. Ɲɛ bɛ charbon de bɛ kɛ nin kɔnɔ. Charbon in fana tɛ dɔwɛrɛ ye, nin charbon de don. I b'a kisɛ kelen bɔ dɔrɔn k'a mɛnɛ ni briquet ye k'a bila nin kɔnɔ. Donc i bɛ wusulan k'a cɛmancɛ la k'a sigi, a bɛ sisi. Nin y'a boîte de ye. I bɛ wusulan de kɛ nin kɔnɔ k'a ta dɔrɔn k'a kɛ nin na k'a sigi. Ni nin yɛrɛ sigilen bɛ so mun kɔnɔ, jɔnni bɛ nin ye k'i tɛ se ka yɛlɛ i yɛrɛ ma? Hali ni diminen donna so kɔnɔ, n'i ye nin sigilen, a yɛrɛ bɛ a fɔ yɛlɛ. Donc ninnu fana bɛɛ bɛ Jara Shop la yan nɔ, ani fɛn misɛnnin caman caman. Minnu mago kɔni bɛ suma duman na, ani ko ɲa yɛrɛ de ko ka d'u ye, ɲa bɛ fɛn minnu dilan, u b'o de fɛ, u ka wuli u ka na Kalabankura ACI la. A bɛɛ tɛ se ka fɔ émission kɔnɔ, tout comme a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ téléphone na, tout comme a bɛɛ tɛ se ka taga livrer fana. N'i bɛ fɛ k'a dɔn kɔni, f'i ka n'a sun yɛrɛ de kɔrɔ, awɔ. A ye min fɔ vraiment, a tɛ tɛmɛ o kan. 10 de y'o ye, kelen t'a jɛ. Ko bɛ ko la, o tɛ se ka fɔ émission kɔnɔ, o tɛ se ka fɔ caméra ɲɛma. Ko bɛ ko la, o tɛ se ka fɔ téléphone na. Donc k'i wuli ka wuli joona, k'i sen nafa ka se ɲa yɛrɛ ma, a bɛ yan nɔ à tout moment. A disponible don a ka clients de kama. Donc i n'a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ, i bɛ na, i b'a ka produit san, a b'a expliquer ɲɛna, k'a appliquer cogo f'i ɲɛna. En moins d'une semaine, i b'a résultat sɔrɔ. I b'i yɛrɛ bɛ tila ka wele k'a ɲɛfɔ a ɲɛna. Donc ɲa question bɛ an bolo sisan nɔ, ale de ye l'entrepreneuriat et le foyer, baara ni furuso. Ɲa bɛ ka se k'a ta in gérer cogo di, ka profiter ka sɔrɔ ka conseil di a ɲɔgɔnna musomisɛnninw ma? Non, je vous dis que aw ka nin émission in, c'est très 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 intéressant, parce que i selen filɛ nin ye point ma, l'entrepreneuriat et la femme, surtout la femme mariée. L'entrepreneuriat, c'est pas du tout facile, je vous dis. A ma nɔgɔn, parce que hali n'i bɛnna ni furucɛ ɲuman ye mun b'i faamu, ka bɛn ni famille mɔgɔ ye minnu b'i faamu, e yɛrɛ ka client f'u fana ka kɛ mɔgɔ faamuyalenbaw de ye. Surtout sisan feere, sisan feere, nouvelle technologie feere, parce que message bɛ caya an kunna trop wagati dɔw la. Donc u tɛ sɔn ka weleli kɛ direct. A ka d'u ye an k'an sigi téléphone de dɔrɔn kɔrɔ k'a digi digi k'u répond. O gɛlɛyaba b'an kan an ka baara kɔnɔna na. C'est pas du tout facile. Mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko les femmes entreprenantes là, la plupart de ces femmes là sont mariées. Ni dun furulen de don, ça demande beaucoup de responsabilité. I kan k'i occuper i cɛ la, k'i occuper i ka denmisɛnninw na, k'i occuper fɛn caman na. O bɛɛ n'a ta, n'i ko k'i ka kɛ muso cɛsirilen, ka tila ka kɛ muso dokɛla ye, ko nɔgɔn tɛ dɛ. Mais fɛn bɛɛ ye organisation de ye. N'i y'i organiser, i bɛ se k'a kɛ. N'i ni mɔgɔw bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye fana, a bɛ se ka kɛ, parce que kuma bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ bɔ, n bɛ appel lancer n ka mɔgɔw ma, n b'a f'u ɲɛna: nin wagati la, n ka message ka ca, a y'a faamu. Ni commande bɛ yen nɔ, a ye to ka n wele appel direct la, o de ka teli et tout ça. Donc ne bɛ n balima muso entrepreneur fo kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. U bɛ baara la dɛ, u bɛ baara la yɛrɛ yɛrɛ de. Ko nɔgɔn tɛ, mais n'an ni mɔgɔ lafaamuyalenw bɛnna, u bɛ se k'an dɛmɛ, a ka nɔgɔya an bolo cogoya dɔ la. Voilà, en tout cas, c'est un atout, c'est un atout. Ok, o yɔrɔ faamuna. Donc halisa k'a ɲini client de fɛ, olu de ka kɛ sabalibaga ye, olu ka kɛ muɲubaga ye, parce que l'entrepreneuriat et le foyer, fɛn min don, fɛn fila de don, fɛn mun t'ale tali kɛ ɲɔgɔn na. Mais mɔgɔ min sera k'olu fara ɲɔgɔn kan, n'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na, les femmes entrepreneurs, big up à vous. An b'aw fo kosɛbɛ k'aw ni cɛsiri, ka ɲa yɛrɛ fɛnɛ fo a ka cɛsiri la. D'accord, o tɛmɛnen ka bɔ yen, baara o baara, gɛlɛya b'a kɔnɔ. N y'a ye gɛlɛyaw traverser, hali ni da ma se o ma. Mais bi, i bɛ k'a fɔ alihamudulilayi. I bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i ye nafa min sɔrɔ baara in na, fɛn min don, hali n'a bɛɛ tɛ se ka fɔ, mais ka fɛn damadɔni fɔ an ye n'a ye n y'a ye nafa jumɛn de sɔrɔ baara in na, avantage jumɛn de sɔrɔla baara in na bi? Aa, nin question diyara n ye. Ne ye avantage belebeleba de sɔrɔ nin baara in kɔnɔna na. Avantage frappante yɛrɛ, o ye aw ye. N'i y'a ye ne sigilen filɛ nin ye bi aw ka nin émission kɔnɔna na, ça veut dire que n bɛ dɔ de kɛ qui concerne un peu les femmes. Donc aw dɔɔni yɛrɛ, o ye belebele ye, o ye nafaba de ye ne kan. Mais baara o baara n'i b'a la, i k'a dɔn k'a fɔ k'a nafa fɔlɔ, a bɛ se e yɛrɛ de ma fɔlɔ, parce que le travail là, ça va t'épanouir. A b'i permettre i ka se k'i yɛrɛ ta. A b'i ka baara bɛ mɔgɔ ka yɛrɛma hɔrɔnya de d'a yɛrɛ ma. N'i ye baara kɛ, i bɛ se k'i ka dépense misɛnnin caman k'i yɛrɛ ye. N y'a fɔ cogoya min na, n ko musoya ye complémentarité de ye. N'i ye muso dokɛla ye, i n'i cɛ bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ fɛn caman na. Hali famille charge ni fɛnw, aw bɛ se k'a caman partager. E yɛrɛ bɛ se ka fɛn misɛnnin caman ta i ka denmisɛnninw ye k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ tɔɔrɔ. I bɛ se k'i yɛrɛ fana parents ta k'a sɔrɔ o ma da i ka furukɛ kan. Donc ne ka baara in kɔni bi, n b'a fɔ alihamudulila rabil alamin, n ye nafa caman camanba de sɔrɔ a la. Non seulement baara in bɛ k'a to n bɛ ka dɔn, baara in bɛ k'a to n bɛ ka se n yɛrɛ kɔrɔ, baara in bɛ k'a to n bɛ ka n ka famille ta, a bɛ k'a to n bɛ se ka n denw sagona ko ni bɛɛ k'u ye k'a sɔrɔ n ma taga ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ. Voilà. Ala, vraiment, o ye alihamudulila tabarikala. N y'a ye nafa belebele de sɔrɔ baara in na. Halisa Ala ka nafaw bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. En un mot, elle a profité, a ye conseil de di. Parce que n'i kɛra dɔ kɛra ye, i bɛ se ka, a ye nin fɛn fɛn fɔ nin, i bɛ se ka nin bɛɛ k'i yɛrɛ ka sɔrɔ i ma siri mɔgɔ la, ka sɔrɔ i ma suɲɛ, i ma namara. Donc kuma yɛrɛ base ye min ye, musomisɛnninw, i kɛra togo o togo, wuli i ka dɔ k'i yɛrɛ ye. Ni kalan ma ɲa, métier bɛ ɲa, walima entrepreneuriat bɛ ɲa, dɔ kɔni bɛ ɲa. Hali dɔrɔmɛ 2000, 10 000 francs, a bɛ se ka entrepreneuriat wuli don dɔ la, o bɛ se ka kɛ miliyari y'i bolo. Donc baara la fitinin tɛ yen, baara lankolon fɛnɛ tɛ yen. I n'a fɔ ne b'a fɔ don o don cogoya min na, baara lankolon tɛ yen, mɔgɔ lankolon de bɛ yen. N'i ye baara o baara ta k'i cɛ siri a fɛ, ka objectif dɔ viser fo e ka se o point de ma, n'Ala ni kira sɔnna, i bɛ nɔ bɔ ko la, wa i bɛ dɔ sɔrɔ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. O faamuna. Donc ɲa, inchallah, dans l'avenir, projet jumɛn de bɛ ɲɛ bolo baara in kɔnɔna la halisa? Bon, dans l'avenir, projet caman bɛ n bolo baara in kɔnɔna na, parce que hali sisan n bɛ yɔrɔ mun na, mɔgɔw bɛ n contacter kojugu ko n ka wusulanw kɛcogo ka d'u ye, n ka wusulan présentation cogo ka d'u ye, n bɛ n ka wusulanw dilan cogo di. Donc dans l'avenir, a ka di n ye n ka ɲɔgɔn muso caman gɛrɛ n na k'u dege transformation na. Ni wusulan transformation ka di mun ye, o parfum dilan ka di mun ye, o crème dilan ka di mun ye, o gongomugu transformeli ka di mun ye, o hali ni jus de don. Parce que yanni ɲa ka dɔn ni ɲa suma duman ye, ne tun bɛ wele de ɲa jus yanni ne ka furu. Donc ne furulen de, ne kɛra ɲa suma duman ye. Donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ n k'a former hali jus dilancogo ninnu na, n bɛ se k'o fana kɛ, mais c'est pas pour tout de suite. Pour l'instant, n ka temps tɛ n permettre n k'a kɛ, mais dans l'avenir, j'aimerais former beaucoup de dames comme moi, inchallah. D'accord, an bɛ dugawu de kɛ, Ala ka fanga d'i ma, k'a se d'i ma. O bɛɛ ye courage de ye ani ŋaniya jɛlenya, parce que mɔgɔ dɔ bɛ baara dɔ la, a bɛ fɛ a ka to a kelen de bolo, a tɛ don a profondeur la k'a fɔ mɔgɔ si ye. Mais n y'a bɛ ka appel lancer k'aw k'aw sigilen bɔ, aw ka wuli, aw kana formation k'ale fɛ yen, pour que un autre jour aw fana bɛ se k'a ta sɔrɔ aw yɛrɛ ye cogoya min na. Ala k'a fanga d'i ma halisa. Donc ɲa, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an ka rubrique laban, ale de ye rubrique astuce ye. Chaque semaine, an bɛ astuce don recherche la. N'an ye fɛn min sɔrɔ, hali n'an m'a profondeur sɔrɔ, parce que a bɛ se ka kɛ an b'a fɔ don dɔ la, o b'a sɔrɔ dɔ bɛ dɔ dɔn a la, an b'a fɔ fɛnɛ, o b'a sɔrɔ dɔ tɛ dɔ dɔn a la. Fɛn min don, mɔgɔ kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn. Donc n ye fɛn min sɔrɔ bi, ale de ye nɛp nɛp buwana. Ne kɔni y'a sɔrɔ tɔgɔ min na ko nɛp nɛp, o tɛna kɛ wɔlɔfɔw ka tɔgɔ ye. Voilà. Donc ne ka recherche y'a jira k'a fɔ k'ale ye fɛn min ye, ale bɛ bɔ Afrique de l'Ouest de la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sénégal. Buwana nafa tɛ fɔ ka ban, mais ne ye damadɔni min sɔrɔ, a fɔlɔ, il ou elle, buwana antibiotique de don. Antibiotique, bɛɛ b'a dɔn ale nafa ka bon kosɛbɛ. Donc n bɛ recherche ninnu fana kɛ, toujours c'est du côté santé. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, ça désinfecte les plaies. N'i bɛ buwana kɛ joli la, a b'a to joli bɛ désinfecter, en plus a bɛ a cicatriser joona. Voilà. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, k'a ka ɲi hémorroïde ma kosɛbɛ. Hémorroïde, ale tɔgɔ bamanankan na koko. Donc ko koko fura ɲumanba y'a ye. Ça réduit les ballonnements, minnu kɔnɔ bɛ to ka funu à tout moment. Donc a ka ɲi o fɛnɛ ma. Estomac, estomac bɛ mɔgɔ mun na sisan, estomac bɛ bɛɛ la, donc buwana ye estomac fura ɲumanba ye. Donc a ka ɲi infection fɛnɛ ma kosɛbɛ. N'i ko infection, an caman b'a dɔn kɔnɔna joli. Donc buwana ye ale fɛnɛ fura ɲumanba ye. Ne ye nin fɛn damadɔni de sɔrɔ buwana kan. Dɔ bɛ ɲɛ bolo ka fara kan. Hey, restez connecté, ko bɛ yan bi dɛ. Ani mɔgɔ min filɛ ɲɔgɔn bolo bi, n ko seko ni dɔnko tigilamɔgɔ de don. Donc an bɛ ɲɛ lamɛn, min b'a bolo ka fara buwana bienfaits kan, a b'u fɔ an ɲɛna. Aw yɛrɛ fana, aw bɛ fo dɛ, parce que an filɛ nin période min kɔnɔ sisan sisan, an bɛ buwana utilisation période yɛrɛ de la. Ni n k'i ma n ko camanba bɛ n bolo ka fara a kan, ne yɛrɛ ɲa ka fura de don, parce que kana ne lajɛ tan ko ne ye wusulan dilanna ye dɛ. Moi, je suis asthmatique, asthme bɛ ne na, sinzan bɛ ne na. Donc ni ne ka asthme bɛna wuli, a bɛ daminɛ ne ma ni mura ni sɔgɔsɔgɔ de. Donc i y'a fɔ cogoya min na ko antibiotique de don, n b'a sɛbɛntiya, antibiotique ɲumanba et puis moins cher. N t'a dɔn n'i b'a kalama fana, an kɔrɔfɛ mɔgɔw, buwana tɛ ban an ka so. I yɛrɛ filɛ nin ye k'a fɔ k'a bɛ sɔrɔ Sénégal, ne tun t'a dɔn. N'i tun ye ne ɲininka, ne tun b'a fɔ k'a bɛ bɔ kɔrɔn fɛ de. Awɔ, parce que buwana tɛ ban an bara, a tɛ ban musokɔrɔbaw bolo. Hali ni ne ka sɔgɔsɔgɔ daminɛna sisan, ne bɛ si ni buwana de ye n da kɔnɔ, ne bɛ si ni buwana de ye n da kɔnɔ. A b'a to sɔgɔsɔgɔ misɛnnin min bɛ n sɛgɛn su kɔnɔna na, a b'a tigɛ. Awɔ, buwana ye fura ɲumanba de ye, je vous assure. Donc an bɛ période min kɔnɔna na sisan, mura ni sɔgɔsɔgɔ kɛlen don ka bɛɛ sɛgɛn. N b'a ɲini denbaw bɛɛ fɛ, u ka bwana ɲini, a da ma gɛlɛn, u k'a bila u bolokɔrɔ. Ni denmisɛnninw ka sɔgɔsɔgɔ kɛra k'a tɛ kɔ tigɛ, u ka sanango fo k'a jɛ, k'a daji ji la, ka to k'a ji dɔɔni di denmisɛnninw ma, parce que caman tɛ sɔn ka si n'a ye a da kɔnɔ. U b'a fɔ ko n'u sira n'a ye u da kɔnɔ, a b'u ɲin fin. Donc u bɛ se ka a tremper ji la k'a ji min. Voilà, fura dumanba de don. Aw ɲɛ b'a la, min farala kan nin, n y'a fɛnɛ filɛ nin ka belebele de fara a kan. Donc bwana ye fɛn min, fɛn nafamaba de don. N m'a fɔ ko tubabu fura ma ɲi dɛ, mais a ka teli furakɛli la kojugu. Wa i ti miliyɔn don a la, hali i ti waa don a la. Hali bwana 20na, n'i y'a san, a bɛ se k'i ka bana furakɛ k'a ban. Donc an bɛ Ala deli, Ala k'a k'an bɛɛ ka banaw fura ye. D'accord, n y'a émission bɛ ka s'a kuncɛma yɔrɔ ma. Folikan jumɛn de b'i bolo ka lase i ka clients ma, i ka famille, papa chéri, ale ni i ka abonnés? D'accord, n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo, n bɛ n furucɛ ɲuman fo, n bɛ n fa ni n ba fo, n bɛ n ba ɲuman fo, ale mun sɔnna bi ka se, parce que den musomannin, i mana kɛ fɛn fɛn ye, i ba de don. Hali n'i ye den musomannin ye mun ka entretien ko ka bon kojugu, kana taga ɲini yɔrɔ jan, i bɛ taa sɔrɔ ba gorobinɛ de b'a bolo mun b'a dege entretien ni nin fɛn misɛnmanin na depuis n'a ka dɔgɔ. N'a donna cɛlasigi la, u bɛ conseil ni minnu d'a ma, o bɛ tila k'a tɔ sinsin. Donc n bɛ n ba fo à travers elle. N bɛ n woloba ɲuman bɛɛ lajɛlen fo, parce que musokɔrɔba min yɛrɛ ye ne ɲa dege wusulan dilan na, n'o ye tantie Gogo Fili Jalo ye, ale fana ye ne ba de ye. N ba da ka wuli terimuso de don. N bɛ n ka client bɛɛ lajɛlen fo, n kanubaga bɛ diɲɛ fan o fan, n da sera mɔgɔ min ma, n da ma se mɔgɔ min ma, n bɛ bɛɛ fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n kanubaga minnu bɛ wulada in na sisan sisan exposition kɛyɔrɔ la, n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. Kuma ma nɔgɔn, ni n donna mɔgɔ min gasi la, u ka yafa n ma. Voilà. Folikan diyara an ye, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ne yɛrɛ bɛ fara ɲa kan ka kanubagaw fo, k'a ka clients bɛɛ lajɛlen fo, ka an ka musokɔrɔba ɲumanw fo. D'accord, ɲa, i bɛ se ka numéro di an ma, i bɛ lasɔrɔ numéro min na baara canal kɔnɔ? D'accord, n ka numéro ye 74 42 80 97. Bamanankan na, 74 42 80 97. N'i y'o kɔnkɔn, i bɛ Jara yɛrɛ sɔrɔ. D'accord, a y'a fɔ cogoya min na, n'i ye nin numéro in contacter, i bɛ ale yɛrɛ de sɔrɔ. Donc s'il vous plaît, baara canal kɔnɔna de don. N'i y'a wele, e bɛ fɛ ka wusulan san, e bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ de san, émission kɔnɔna la, i b'a ye article wɛrɛw b'a bolo min tɛ wusulan ye. N'a bɛ fɛn caman de feere, e min bɛ fɛ fɛnɛ ka formation dɔ suivre pour que dans l'avenir fɛnɛ bɛ se ka ko dɔ k'i yɛrɛ ye, n'i y'a contacter, i b'a lasɔrɔ. S'il vous plaît, k'a wele baara canal kɔnɔ, parce que foyer ye fɛn min, a ma nɔgɔn. Donc ni i ma se k'a lasɔrɔ wagati min na, halisa i bɛ insister. Mɔgɔ min don, n'i y'a wele, mɔgɔ t'a ka téléphone ta, a yɛrɛ de b'i répond personnellement. Donc aw bɛɛ ka a lajɛ ka wuli ka se ɲa ma ka tour kelen cɛ, aw ti nimisa la. Donc ɲa, y'a ye i bɛ TikTok fɛnɛ kan. Ne yɛrɛ y'i lakodɔn TikTok de kan. I TikTok kɛlen don fɛn min ye bi, a kuma ka ca, mais ɲa bɛ ka taa kɛ baara sen de ye. Alhamdulilayi fɛnɛ, baara bɛ ka ɲɛ a kɔnɔna la. Donc k'i ka compte TikTok ko tɔgɔ di mɔgɔw ma pour que u bɛ se ka taa i ka article lajɛ a sanfɛ cogoya min na. Donc compte TikTok fila de bɛ an bolo. Boutique yɛrɛ compte bɛ yen nɔ, n'o ye Jara Shop ye. Boutique tɔgɔ bɛ cogoya min na, Jara Shop, aw b'o compte taper, aw bɛ bɛn ni boutique yɛrɛ compte ye. Ne yɛrɛ fana ka compte personnel bɛ yen nɔ, Jahara Mayiga 991. Donc a fila bɛɛ kɛlen don feerekɛ compte ye sisan nɔ. Mɔgɔw bɛ se k'u abonner a kan. Ni question b'u bolo, u bɛ se ka n ka numéro fana sɔrɔ compte in kɔnɔ. Voilà. Ok, o faamuna. Jara, merci beaucoup, i y'an reçoit, a diyara n ye. Anw nana, anw bisimila la très bien. Dumuni dumanw dira an ma, an jus dumanw dira an ma, ani nisɔndiya baden. O diyara an ye kojugu, an b'i yɛrɛ fo la kosɛbɛ. Merci, aw n'a ka kan, aw yɛrɛ ka ɲi nɔ. Mɔgɔ min bɛ wuli ka s'i ma fi sabililayi, Ala kama, an bɛ fɛ i k'i ka baara expliquer mɔgɔw ye, an bɛ fɛ k'i dɛmɛ k'i lakodɔn, olu kan ka fo kosɛbɛ. Ala ka aw yɛrɛ mɛn aw ka baara la yarabi, Ala k'aw mɛn aw ka baara la, Ala k'an to ɲɔgɔn ye jɔnni sababu sababu fo lahara. Ala ka kɛ anw ma sababu ɲuman ye hali sisan. Merci beaucoup. Amina yarabi, Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Voilà, Mali Kunnafoni TV kanubagaw, ni de tun ye émission musoya ye bi ka yira aw la. Thème tun b'an bolo, o tun ye suma duman wusulan, an tun b'o de kan bi. Vraiment, a kɔnɔna la, caman faamuna, Jara ye caman fɔ an ɲɛna pour que ka se ka caman fɛnɛ dɔ ka fara an kan, parce que fɛn min don, a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na dɛ. Pour que ka se ka caman sɔrɔ ka fara a kan, n y'a contacter, i ka don a ka compte TikTok fɛnɛ kɔnɔ. Ni ne tun b'an bolo bi ka yira aw la, n'Ala ni kira sɔnna ma, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ, inchallah. À bientôt.